Ankara design. Karamɔgɔ. Karamɔgɔ. An ba. Nane. Karamɔgɔ. Sisan. I ma ye sɛnɛ tɔ man jan bilen. I bɛ fɛɛrɛ kɛ. Tɛgɛ la. I bɛ nin kelen wuli joona. Karamɔgɔ, ni ne ye te asura min don o don, walahi ka taa ko n bɛ ka misiri lase ayi, ne yɛrɛ de bɛ nisɔndiya min sɔrɔ ka se la ni fari fɔni min a tɛ asura ka alimami bɛɛ kɛrɛfɛ. Non ba ne ala ko n ko a dɔ fi kan bɛ fɛn. E y'a jateminɛ dɛ. Karamɔgɔ, mun de b'e la? Tile filɛ in na i t'i cogoya la dɛ, a kɛra cogo di? I ka waati dɔ o don yɛrɛ an kɔrɔ i tun b'a fɔ ko soji ma ɲi. Ayi ale haramu so ma. Karamɔgɔ, mɔgɔ mɔgɔ ni b'i so ta ale haramu, Alahu taala y'o fɔ a ka kuranɛ ba kɔnɔ so ma. I y'a safunɛ na, kana taa kuma hali so tala fɛ. Ba dɔ ni dɔ gagné 15 millions na sisan. Joli million? 15 millions. Ne b'o tigi dɔn. Bon, Ala ko ni kalannen don i bɛ sura dɔ de kalan ka kuma o tigi fɛ mais a tigi gagné 15 millions. 15 millions. O tɛ wari den ye dɛ. O tɛ wari den ne ko a gagné cogo de don parce que mɔgɔw tɛ fɛn dɔ fɔ a fɔcogo la sinon kuranɛ kɔnɔ a ɲɛfɔlen don kosɛbɛ fili t'a la yɛrɛ i m'a faamu e k'a ɲɛfɔ tan tɔ a gagné cogo de yali a ka so in bi ɲɛ ɲuman de fɛ ka na wa ou bien a bɛ ɲɛ jugu de fɛ ka taa e ka fɔ. Ba so in a kun kana ɲɛ ɲuman yɛrɛ de fɛ. Ɲɛ ɲuman e y'a ye o ma ayi ayi e karamɔgɔ ni maa o maa y'o f'i ɲɛna walayi mɔgɔ mɔgɔ mana f'i ɲɛna ko so ɲɛ ɲuman haramuyalen don a tɛ kɛ nkalon tigɛ Ala tɛ kuma k'a yɛrɛ sɔsɔ ko Alahu taala ko a ka kuranɛ ba in kɔnɔ ko n'i ye so ta so yɛrɛ bɛ haramuya min kama o ye ni so nana ɲɛ jugu kan ni so b'a ɲɛ jugu kan dɔrɔn o ye so haramuyalen. Ne yɛrɛ de don. E yɛrɛ de ye so. Ne yɛrɛ de y'a dɔn. A b'a ɲɛ ɲuman na. 15 millions. E karamɔgɔ ye jahanɛmɛ den ye miliyɔn 15. I y'a f'i ɲɛna ko ni so b'a ɲɛ ɲuman kan so b'a haramu. Ba e y'o fɔ ne na sisan o. Ala na sebaya masa a biye bɛ min a biye bɛ min so in biye yɛrɛ bɛ min. Ne kɔni ne gɛnna dɔrɔn ne ye biye fili ne kɔni ne nana ni ye so a mani den jumɛn bɛ so si ne bɛ mun ye fɛn na sisan. Ba e y'o fɔ ne na sisan o. Ba e fɛnɛ ka kɛ cogo di sisan. Mais bɔ dala dɛ i ye ɲininka wa n y'o de f'i ɲɛna sa e kuma i bɛ fɛ k'a fɔ cogo di kuma jumɛn na. Ni ma kuranɛ kɔnɔ a fɔra de ko ni so bɛ ɲɛ ɲuman kan a ma haramu e ka so nana ɲɛ ɲuman kan munna i tɛna yira la nin ta i ko biye bɛ min. Ba ko ne biye fili. Ala biye ta la kuma mun dara cogo la. Ba wala bila ɲa ka taa i ye biye bila yɔrɔ min na an ka taa yen an ka taa biye ɲini. Miliyɔn 15 ko biye fili ko so kɛmɛ. A yɔrɔ sɔrɔ sa. E tɛ mun kɛ. An tɛ nin bila so an ka sɔrɔ ka taa ɲini. Ka nin bila so. Batara den n bɛ nin bila so dɔ ka taa n ka asura suɲɛ. Te asura nafa min b'a la e b'o dɔn. Kara an ka taa i k'an ka biye ɲini n'i m'an ka biye ɲini ne m'i faga ne ko min ɲininka fɔlɔ so in yɛrɛ Pemi Mali ta so garaba. O de tɛ yan. O de don. E jan n b'i ci k'an ka biye ta e bɛ t'o la fili miliyɔn 15. Ba ye ne ci. E janɛmɛ den ne m'e wolo wa. E ne wolo. E n'i ka biye bɛɛ tɛ ne ta yan. N'i ka taa n ka biye ɲini n'i ba an ka taa bila ɲɛ an ka biye ɲini. N'i ka taa n ka biye ɲini an ka taa dɛ. Nin y'a daminɛlen k'i y'a bila min k'a kun bɛ min. Wa diɲɛ tɛ yan nɔ sa. A tɛ yan. A tɛ yan nɔ. A bɛ min. Ne dɔrɔn n'a fili yɔrɔ min na. An ka taa. E t'a yɔrɔ dɔn an ka karamɔgɔ nin biye kelen b'i ye koyi. Ba ni ko ne bagama ye walayi. E de ko ne ma ko so ma ɲi. Ne y'a f'i ye ko so ma ɲi min. N y'o f'i ye janɛmɛ den n y'o f'i ye min. N y'o f'i ye min. Wa biye tɛ yen sa. A tɛ yen. E Ala karamɔgɔ i y'a bila min i y'a bila min. Nin tɛ se ma. Ba wala ne tɛ biye yɔrɔ dɔn. Karamɔgɔ ne ka so biye an ka taa. Karamɔgɔ ne ka so biye.
jana mate nanga suraja karamo wallahi men kale fem na naga bonga kale lima abeni masara maniche ni biete ni haramu iga fo matunya mo pas so bien eko so bien don ta do ne ka so bien ta million tan duru ko la flite karamo wallahi ne nga so bien mana ni mi haram ne yenga dala ni mi faga iga fo matu ite fenfe jahne me de barga banu ite proñe pour que le medi ekan ne dena hala million tan duru o ko bi ke chogo di 600 ça jahne me David dai ni koni ni sera mi ba furusa wallahi hala ninga sobiema na mi ba furusa danga de so jugo deme ni ne wolo e si bana wallahi anga tola million tandu en ala men nakale chogo million tandu ka kuma be fo futene wardi Kara design. Iye ni fana kɛ tuguni.